Ujaji Sakwe Gabo Radio RFM na ni Tropic TV. Sarafa mi nite fuike kasro ima aklinata nyingali ke alaya adone garzia la nya nyinga chien-fla. Misika minfobi bara mi ni wala arbi ibika nga kena aka aklinade wa ube ibika nga kini ireka aklinade. Bon, bara inte mo kelen haklinai bara ne jamana din chaman ka haklinade. Ale ka haklinado ne ka haklinado jamana din chaman farale be anga ulu bebe ni haklinade ni. On na ma fo nyon ka haklinade jamana yimbe mara chugommi ale ya jira ka ko ta felai wa o min flani ale bo kele chugo bela jere okuma o hakilna min na ya fo an yɛrɛ fana wuli kunde jamana bɛ ka mara cogo min na o taa ɲuman ye okuma fo a ka yɛlɛma ka bɔ o lahalaya in o b'a jira k'a fɔ i yɛrɛ ni mana asharafu shurafa a hakilna ye o y'o de ye anw yɛrɛ bɛ min ka o y'o de ye hakilinaw bɛɛ ye kelen fo ɲɔgɔnya si t'a ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in Imam Antini isege ɲininkali bala bi an y'a mɛn ko k'u y'i jaabi bi palais de sport la politique mɔgɔ ko sababu kɛ i yɛrɛ ye imam ye i ye politique mɔgɔ ye mais diinɛ mɔgɔ wɛrɛ fana sɔrɔla k'a fɔ ko k'u y'i jaabi bi o jaabi i y'a mɛn i bɛ jaabi wɛrɛ jumɛn du ta kan bi. Wallahi ne ma jaabi in mɛn wallahi ma mɛn fɔlɔ ni n y'a mɛn n'a ni jaabili ka kan n b'a jaabi ni ko wɛrɛ tɛ fana n bɛ makun parce que mɔgɔ tɛ se ka kuma bɛɛ jaabi o mɔgɔ tɛ se ka kɛ jamana mɔgɔ ye fana ko dɔ tɛ f'i ma a bɛ se ka k'i diyaɲɛ ko ye a bɛ se ka k'i goya ko ye mais ni bi mɔgɔw ta fɔ bon i bɛ sɔn mɔgɔw fana k'i ta fɔ kɛ tɛ problème. Ɲɔgɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i b'i dugawu jumɛn ani welewelekan jumɛn fɔ jamanadenw dɔw bɔra juin kalo tile 5 tile 19 dɔw farala ɲɔgɔn kan bi sibiri dɔw bɛ bɔ i bɛ mun fɔ i ka jamanadenw ye mɔgɔw y'i dɔn ni i ka silamɛya n'i ka kodɔn n'i ka timinandiya mɔgɔw y'i dɔn n'o ye de i bɛ mun fɔ jamanadenw ye. n bɛ min fɔ jamanadenw ye o de ye mɔgɔw k'u jija adamaden i bɛ ko o ko kɛ k'i hakili to i yɛrɛ la hakili to yɛrɛ la tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ni hakilila k'a fɔ ko nafa b'a la nafa b'a la ka taa jamana ma nafa b'a la ka taa i yɛrɛ ma nafa b'a la ka taa sini ɲɛsigi ma mɔgɔw de kun y'o de ye n bɛ deli k'a fɔ denmisɛnninw ye n ko adamaden i bɛ yiri min turu o tɛ se k'a bɛɛ den dun i bɛ dɔw turu pour que mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ na kɔfɛ olu ka a yiridenw dun an yɛrɛ bɛ yiriden minnu kɛ k'o dun a ka ca la maa minnu y'a turu o min bɛ diɲɛ kɔnɔ o man ca o maa yɛrɛ fana ka dɔ turu pour que maa minnu bɛ na olu kana dɔ sɔrɔ u bɛ min dun o tɛ se ka kɛ ni ŋaniya ɲumanya tɛ ŋaniya ɲuman de b'a to i bɛ fɛn dɔ dilan pour que minnu yɛrɛ ma na fɔlɔ n'olu nana o k'a sɔrɔ ye o ŋaniya ɲumanya in bɛɛ lajɛlen ka kan k'o ta ka jamana sɛgɛrɛ n'a ye ala k'an bɛɛ sababa. Amina rabi Imam ala k'i mɛn an kɔrɔ ala ka jamana basigi i bɛ laɲini min na ala k'a bɛɛ lasabati i Diko. N b'a n cɛ. Bonsoir monsieur Diko. Et le M5 s'est passé et... Ça a eu sa petite dose. Ah oui. Je fais des photos avec la